tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain me tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo edo war keme duruni bi wolonvla ani saba awo edo war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma edo war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fo wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o kuma la samba flani muwa anan tosebon ulu damnena villa simple ale million muwa ani wore aton wari ero war keme duru ani bishegi etage duplexi ale million binani ani flay aton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka itosebe awole anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million muwa ani nani ibsa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani muwa fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru stra ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lagini femi malende munu sigleme jamana ko ka ubeka seka so kelengelen soro ba maliba ali konnala biye taratai novembre kalo kile tan ani nani samba flani muga ani saba ambi aw bela jelinfu aka wakati otugala kuna foni ne bawsi kamba kono sanga anaka wakati niyo wati sili ayo bismillah kuna fondam na labi malende bebe ka fo bi ko tare ka sawiya ke ambela jele ni son jale ni do anga keleke chow ni oye anga wolu masri taboye ayirala anga jamana nyama fe bi ka fo ani anga keleke chow ka nyama ni oye eta major general ye ka fo ko anga fintigla ka ko ni kidal ninka ale mine bi tarata doena novembre kalo klitan nani samba flani mu ani saba kube wolu dala se kidal dula ma bela jele ma ko be kai hakili ninka osi ka sawiya ke chow ya kon bela jele me fintigla ka wulo ni wakati na ko fintigila kaw ulu ko nimbe kan ka wala seka fintigi gansan ninga seka ulu no bola mino ka seka ulu kisi chugam na ma ci wala tigila mo ulu jugela ama fo ko tare santan bonyo bi anga jamana ale segina ka do kidalla ale dugu o konnala ama fo anga fintigila kaw ye kuni bara uni chesri ni wakati na ni sondia bade o de be boulevard de l'indépendance ale yorola aw nini anga je ni kata boulevard de l'indépendance la kata lege femu ulube no ni oyini sonje malion krimi ka jamana bandiri ni ka ale mine fa ampela jelen fe anga ta nyongo fe boulevard la ni kata alaje le colonel Assimi Goïta. Na atyenyo colonel ou Laïdi Dota. Nous Laïdi Dola Kidal Bakono. Kidal Biko Nabe Duminina.
ni fɛn dɔ balannen don aw kan na mais aw bɛ ka essayer ka dumuni kɛ mais a balannen don aw kan na Kidali y'o de ye anw bolo o fɛn mun balalen don anw kan na o de bɔra an kan na bi o fɛn mun balalen kun don an kan na o de bɔra an kan na bi an ka faamaw bɛɛ tun b'a dɔn k'u m'u cɛsiri bi u ko u bɛ Kidali bi k'u jɔlen don Kidali kɔnɔna la ko Kidali ville b'u bolo hakili la bi o ye nisɔndiyaba de ye an bolo o ye nisɔndiyaba de ye maliyɛn bɛɛ bolo o ye nisɔndiyaba ye fɛn fɛn bɛ Mali fɛ o ye nisɔndiyaba ye olu mɔgɔw bolo an ka maakɔrɔw caman bɛ yen u kɛlen k'a dɔn ko nin y'a san damadamani ye a ka ca ni san 10 ye san 11 ko Kidali tɛ Mali bolo an ka cɛkɔrɔba dɔw bɛ yen u tɛ sunɔgɔ bilen u tɛ dumuni kɛ ka ɲɛ bilen wa u nisɔndiyalen tɛ hali dɔɔni hakili la bi an bɛ se k'a f'u ye k'u bɛ se k'u da ka sunɔgɔ u bɛ se k'u lafiya mais nin tɛ baara bannen ye dɛ baara ma ban nin ye baara yɛrɛ de daminɛnen ye sisan baara tun ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ baara daminɛna sisan de an b'a ɲini sifilakaw bɛɛ fɛ parce que ne bɛ yan sifuw de tɔgɔ la ani sportifuw tɔgɔ la ɲɛ bɛ supporteriw la aw bɛɛ lajɛlen sisan de an kan k'an cɛsiri an ka transition yi soutenu an ka faamaw soutenu parce que baara tɔ fɛnɛ bɛ yen aw yɛrɛ ye baara dɔ fɛnɛ ye parce que sifuw an kan ka baara kɛ walasa maliyɛnw u bɛɛ ka se k'u sago sɔrɔ mais bi baara mun daminɛna hakili la bɛɛ y'a ye ko kuma minnu fɔra mɔgɔ caman nana k'a fɔ ko n'an nana an bɛ na ni sécurité Kidali ou bien Kidali bɛ na Mali la hakili la bi minnu ye u ka layidu minnu ye u ka kumakan dalakan di ka layidu timɛ olu dɔnnen don bi o ye le colonel son excellence Assimi Goïta a n'a ka mɔgɔw donc an b'u bɛɛ lajɛlen fo nin baara in na an bɛ aw yɛrɛ sifuw fo a ka cɛsiri la parce que ne y'a mɛn ko sifuw ko k'u bɛ bɔ fan bɛɛ Bamako dɔrɔn tɛ dɛ ne yɛrɛ bɔra Kati sisan a camanba bɛ yen u ye Kayi ci ma u ye yɔrɔ caman région fɛn fɛn bɛ yen jeunes bɛɛ bɔra k'a yira k'u nisɔndiyalen don jamana bɛɛ de bɔlen don k'a yira k'u nisɔndiyalen don maliyɛnw bɛ fan o fan diɲɛ kɔnɔna la bɛɛ y'a yira k'i nisɔndiyalen don ayiwa an b'a ɲɛɲini an k'a jateminɛ hali bi an k'an cɛsiri an ka se ka an ka transition accompagner an ka son excellence le colonel Assimi Goïta a n'a ka baara ɲɔgɔnw bɛɛ ani gouvernement bɛɛ k'u soutenu baara in na parce que nin ye baara yɛrɛ de daminɛnen ye ne kɔni tɛmɛtɔ de don n nana aw bɛɛ lajɛlen de fo n nana aw bɛɛ lajɛlen fo a ka jamanadenya la mais a fɔra ne ye k'a bɛ yan nɔ ko fo sini sɔgɔma a tɛ bɔ yan yɛrɛ monsieur le ministre ko a tɛ bɔ yan nɔ ko fo ka ko bɔ a la fo ko ka bɔ a la fo ko ka bɔ a la o de tɛ yan ah d'accord monsieur le ministre an b'i yɛrɛ fo an bɛ yan bi sewa kɛnɛ de kan an kɔntannen don ka sababu kɛ k'a fɔ ko Kidali libéré la an tun bɛ ka min ɲini san 11 bi an y'a sɔrɔ armée donna Kidali u y'a yira k'a fɔ vraiment Maliko de don u y'a yira k'a fɔ vraiment u bɛ yan nɔ malidenw de kama o tuma la an fana bɔra an nana ka na u ye se min sɔrɔ an nana ka na o nimisi wasa ka na o yira diɲɛ bɛɛ k'a ye bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ an bɛ yan nɔ Maliko de la an tɛ yan dɔwɛrɛ kama dɛ an bɛ yan Maliko de la surasiw bɛ fɔrɔn na Maliko de kama anw fana bɛ yan nɔ an bɛ Maliko de la an nalen bɛ ka na an ka nisɔndiya yira diɲɛ bɛɛ k'a dɔn maliden bɛɛ k'a dɔn armée k'a dɔn k'a fɔ k'u soutenuen don par la population an bɛ yan o dɔrɔn de kama o ni fana hakilina min b'an na sini an bɛ fɛ maliden bɛɛ ka bɔ u kana an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Adamba ka sugusulan bɛlɛ la o rond-point ba an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen an bɛ taa ka taa MINUSMA la déloger u ka kiisiye kɔnɔ an bɛ fɛ olu ka bɔ an yɛrɛ de bɛ don o tuma la maliden bɛɛ ka bɔ u kana an ka na an ka taa ka t'u la déloger o de ye an ka hakilina ye bɛɛ welelen don sini à partir de 14h
pour que an ka se ka t'u la déloger kuma min b'an fɛ o de y'o ye. Musa Mara ni ale kɔni tun ye an ka ministri ɲɛma kɔrɔ dɔ ye, ale kɔni nisɔndiyalen ye folikan kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma, n'o ye cɛmancɛ fanga jamana marabagaw ye ani an ka finitigilakaw olu yɔrɔ la k'a yira k'a fɔ ko a nisɔndiyara kosɛbɛ k'a fɔ ko bi tarata donya in na novembre kalo tile 14 san 2023 ko basigi kɔni o bɛ ka ladon anw ka jamana o kɔnɔ la k'a sababuya kɛ an bɛ ka taa o sira kan ni an ka finitigilakaw kɔni ye Kidali minɛ ni ka u banba yen nɔ. A ye folikan kɛ ni ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ni o ye état major ɲɛma ye, ka tila ka foli kɛ ni ka ɲɛsin Kidali dugulamaw ma, ka tila k'a yir'u la k'a fɔ ko an ka finitigilakaw ye min f'u ye n'o de ye k'u ka u hakili sigi k'a sababuya kɛ an ka finitigilakaw bɛ yen nɔ olu de kama u ka tila tuguni ni ka an ka finitigilakaw ni ka jɛ u fɛ u ka se ka baara ɲuman ni ka o kɛ cogoya min na walasa an ka finitigilamaw ka taga se forobacakɛla bɛɛ lajɛlen bɛ se ka segin Kidali dugu o kɔnɔna la cogoya min na. Ni waati na an b'an kunda Bankas dugu o kɔnɔna kan walasa ka se ka sumaya bana kura min ni ale bolo n'an b'a wele ko deng nazara kan o la ka se ka o kɛlɛ cogoya min na Bankas dugulamaw ye fara ɲɔgɔn kan ni ka o kɛ novembre kalo tile 12 tɛmɛnen Bankas dugu yɛrɛ o kɔnɔna la a kun ye fɛn min sa o de ka se ka maaw ni ka olu fara ɲɔgɔn kan walasa u bɛ se ka bana in ale taabolo nin cogo min na n'u bɛ se ka u yɛrɛ kisi bana in o tɔɔrɔ ma cogoya min na. Banyankara dɔgɔtɔrɔ ɲɛma ani Bankas ta u ye dugulamaw ni ka olu fara ɲɔgɔn kan k'a yir'u la k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i jija ni ka si sanke sule ale kɔrɔ wa ka tila k'a yir'u la fana tun k'a fɔ ko kura ko fɛn min ye soso ye kinda ye ale de bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka ni bana kofɔlen ka ale yɛlɛma. An bɛ taa Bafulabekaw olu fɛ yen nɔ ale ni Maɲina ni wagati in na Bafulabekaw ka dugu ni Maɲinakaw ka dugu o kɔnɔna la olu kɔni ɲɛ tɛ ka da sukɔrɔbɔrɔ yɛrɛ kan bilen u ka dugu olu kɔnɔna la a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ sukɔrɔjawla olu y'a yira k'a fɔ ko nin bɛɛ ye an ka jamana marabagaw olu nɔ ye k'a sababuya kɛ u kɔni kelen don ni ka sukɔrɔjago ta k'a di sɔrɔ botoba damadama o de bɛ kɛ sababu ye sa ni sukɔrɔ yɛrɛ kɔni tɛ ka sɔrɔ sugu kɔnɔnaw o la dugulamaw kɔni y'a ɲini an ka jamana marabagaw fɛ k'u ka cɛsiri kɛ walasa ka se ka ɲɛ sɔrɔ nin gɛlɛya in na. Sifinaka dɔ ni ale si bɛ t'i jɔ san 30 o bɔɲɔngo la novembre kalo tile 9 tɛmɛnen san 2023 Sebugu baji o la ni o bɛ fleuve du Niger fɛ ni ale yɛrɛ bɛ Segu o lamini na a yirala seerebolomaw fɛ k'a fɔ ko nin cɛ in yɛrɛ kɔni ani a jɛɲɔgɔnka 2 olu de kɔni taara ni ka taa cɛncɛn bɔ o la u y'u to cɛncɛn bɔ de sira fɛ sa u ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni falen cɛncɛn la wagati min na ni o ye kulun ye o de kɔni yɛlɛmala n'u ye baji cɛmancɛ yɛrɛ o la fɛn min ye Sifinaka in sa ale su kɔni yera tɛnɛn sɔgɔmada la a ka janajaw bɛɛ lajɛlen o kɛra tɛnɛn don novembre kalo tile 13 san 2023 bajida yɛrɛ o la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Fasokaw ka jamana o kɔnɔ la finiti gansan maa 70 o de kɔni bɔnɛna ani na a maa 70 la denmisɛn fitininw b'a la ka taa se maakɔrɔbaw yɛrɛ olu fɛnɛ b'a la u fagara novembre kalo tile 5 san 2023 maa lakodɔnbali dɔw yɛrɛ fɛ a kɛra dugu min na sa o de ye Zango dugu ye Zango ale bɛ Bouala sigida o la nin dugu kofɔlen bɛ Burkina o kɔrɔyan fanfɛla o la kunnafoni in kɔni dira tɛnɛn sufɛla u ka kiritigilama ba ale fɛ sa ni o ye Simon B Ɲamu ye a y'a yira sira fɛ k'a fɔ ko ale kɔni bɛna waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa maa minnu kɛra nin waleya jugu in ale kɛba ye ka se ka tɛgɛ da u kan. An bɛ kunnafoni ni ka o datugu ni Madagascarkaw ka jamana o kɔnɔna ye fɛn min ye u ka jamana ɲɛmaa kalafili kɔnɔ o bolodalen ni ka alamisa nata o ma kɔnɔ u ka fanga sinama tɔn 6 maa olu kɔni kelen don k'a yira k'a fɔ k'olu sen tɛna ye kalafili in na kalafili min yɛrɛ ni ale bolodalen ka alamisa ma kɔnɔ u ye ni kunnafoni di kunu tɛnɛ k'u b'a ɲini kalafililaw fana fɛ ko maa si kana taa kalafili yɔrɔ o la. Mali kunnafoni jabarani na jabaw aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadama de bi ni k'a da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan bi kɔni nisɔndiya ba ye maliyɛnden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen bolo k'a sababuya kɛ san 10 kɔnɔna la an ka finitigilakaw filɛ ka taa u cogo fɛn min ye Kidali dugu o kɔnɔna ye an b'a fɔ an ka finitigilakaw ye ko u ni ce u ni baara ka tɛgɛrɛ b'a fɔ an ka finitigilakaw kunna kɛrɛnkɛrɛnna sa an ka lɛsɛn kolonɛli la Asimi n'a ka jama a n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen ka f'u ye k'u bɛɛ lajɛlen ni ce ko baara tɔ o bɛ kɔfɛ dɔɔni dɔrɔn de kɛra la ni Ala sɔnna ma an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka cɛmancɛ fanga in ni ka ale dɛmɛ cogoya min na aw k'an bɛɛ don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ ka Ala ka basigi la an ka jamana kɔnɔ.